ni kumanya surwa chama sigime kanye mada Sherifa TV jakanso fe jango wakasiga bwa kumba ane kuna sirila katane kuna fono njeli tale kadi au maliko na ane maliko ka kaufu ka wale nyumanda akanya madalla ka fu bana kuna fono wati niye o selenye kasangani sungolo bayimbaro ye miye la horma kalo nyongonde ma ani makarnyona kalo ye mali jamana ministeri so min kabaro beta kanyeshi bara oni furoba chawmo akaja sigi kafo kokoro donimo kabeni alamsado marskalo kle duru samba fla ani mwono woro ye oye jamaje suntige belebele labe kanyeshi ojewmo hakilina ye miye odeye kasiga albi barakenyo kokorodo oni o barakenyo ni nyonje madama jamana nyema o ani o barakenyo ni nyonje Penda kone alebe nyefolike abaro kunga. Kasangani beni kelia ani klali sabatile anga jamana kono. Ministère du Travail, de la Fonction publique et du Dialogue social. Ulu suntike kene belebele nyenemaya uka partenaires sociaux ye. Ni kene kunkunte dore wala saka seka ben ani kelia sinsi uka bara nyogoya ula. Me ministre Fashion Koulibaly fo ka wali mwando ayant invité angana ni suntike la ni kobaye. Ambe gouvernement fo muye ni initiative ta ka suntige ke ministre sola ani quartier la o koni o initiative abato malion ni kalobana malion ka ukaje uka suntige nyon fe problème manga jamana dala uka sensi kanyefo mbedu wa uke jamana ye alaka jamana basigi alaka jamana lakana ambe difficulté mununa alaka beta ka ankunga alaka sungalo chama irana Nima walele nuyo foli ni wale nyumandon takanyeshi Ministère du Travail, de la Fonction publique et du Dialogue social ma koni suntike kene belebele nyene mayali uluye ko be ben ani kelia kofo unyongonche nika klaka ke kene kuma falin yoroyi amina suntike me kenyo fe ko suntike ne sababu de ka ma faranyonga ka hakina ke kene fundi be min mo nyonche ka ofana fundi bon nyonche asini mo yabe je ka fenke Jean Koro na be jefen na ko bendi parce que benti nyani ama faranyonka je pense que amena kana suntika menke akon bo cadeau de colonna ka se ka mo faranyonka je pense que amemi fo jana nyina uye ni minda neta ko kan continue à faire no suntige belebele kene nyene mali kunkunte dore wala saka siga be ani kelia ani gere nyogonya sinzi uni nyonche barawla ni kene ni anya sigi salon ani syndicat ou ani employeur ou ani gouvernement ani fitini mi soro ko clan ni ñonche suntige la oye la d'accord ye anya jatimine ka fo la damindo abe mo gre ñogona solidarité clali ñogondeme kelenya o banga jamana en kono baraka yoro we jamana bolo farado de ani kenen sigi o de kama ka fo amna wakati ni minke ka suntige ñogon fe abanti ndo ñogona abangre ñogona abanga kelenya sinsi abato amanyon klena don wakati mindo wakati bado ni ala sonama san amba yini ala fe aka kenya dama anga seka nyon soro ni kenen kan ka je anya fitini mi soro ango klani ngonche ni jamajere suntige nkera sababu ye ni ka seka ukabolo di nyogoma anuka hine ani beni kelia to sinzi Jekulu misigime mali jamana konna na ulasa kasiga jamana konna don faranyonga kado dakelen fe kabo dakelen fe shia kota la dine kota la association anka be mayala abulo faramembe sochiba asi konna na kasangani sibirido marskalo klewolo la samba fla ani mwanu woroye oye dilike dala dumunu dola katakanyeshi madomo munune akaka kasangani ni watingi bara minyeredo abeye oka ladatime do mina konomi bolodame ofe sungolo ni obe abara dangana maya Sherifa TV tokola asiriala asanatu Traoré ani nuhumu kone defe Association anka be mayala ni aka laɲini ye be keleya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ye a bolofara min be sotiba ina fɔ ladala sungalo hokumu kɔnɔ u be dɛmɛdiw kɛ ɲini an y'a kanu o sira nɔfɛ tagama de don ka o dɔn di kelen kɛ an se ni an damayira la bon san tɛmɛnenw na o fɛnɛ ɲɔgɔnnaw kɛra ni ɲɔgɔnnaw de balodiw kɛra la an taara n'a ye églisiw la an tila ka suntigɛ di siradaw la
waati min na gilasi ko gɛlɛyaw bɛ yen fana an kun bɛ gilasi di siraw kan fana an bɛ an ka président d'honneur fo n'o ye Seyid Badara Ali Usman Haidara ale min nana ni nin hakilila ɲuman in ye ka an bɛɛ bila nin sira in kan vraiment an bɛ ale de fo ka a barikada kɔfɛ mɔgɔ ye a yɛrɛ sɔrɔ yan bi an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen n ka comité denw fana fo n'o ye Sutiba comité denw ye Alisilamɛw ka sun ani an balima kerecɛnw ka sun olu bɛɛ lajɛlen bɛnna ɲɔgɔn ma o de kama a jirala k'a fɔ k'o ye waleya ye min bɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ baara ninnu sinsin bawo k'a bɛ don association yɛrɛ de ka laɲini kɔnɔ ni o de bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'a sɔrɔ siya woloma ma kɛ walima taabolo woloma wa ko hinɛ ɲɔgɔnya ni bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen dama ka kanw la ale bɛ dɔn diw kɛ ka kɔrɔ ka sɔrɔ a ka bɛn mun ma sigi bon a nana sigi fana a m'a bolo jigi anw bɛ k'an ta kɛ comité bɛ k'u ta kɛ mais ale yɛrɛ bɛ ka min kɛ fana o fana ka bon ni comité bɛɛ faralen ye ɲɔgɔn kan o ta ye sunkalo hinɛ kalo de don makari kalo de don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de don gɛlɛya kalo tɛ bon o la ni se dɔɔnin b'i ye i ka hinɛ i silamɛ ɲɔgɔn na i ka hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na o de ɲininen don anw filɛ ka nin dɔ in di sisan an tɛna mɔgɔ bɔ mɔgɔ la k'a fɔ ko fo an k'a di fo ka sɔrɔ i bɛ a ka bɛn mun de kɔnɔ non a tɛ kɛ ten tɔ an b'a di mɔgɔw ma minnu ni a ka kan maa d'a ma i kɛra silamɛ o i kɛra laadalamɔgɔ ye o i kɛra kerecɛn ye o an b'a di i ma parce que a ka bɛn mun yɛrɛ mago bɛ o de la. Makɔrɔba Hayidara ni ale ye comité Sutiba président ye a n'a ka jama farala ɲɔgɔn kan san o san u bɛ dɔn kɛ nka u ye ɲinantan ye u ye yɛlɛma caman don o la u bolo fa malo caman na ka na a to u bɛna di an balimaw ma u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an ka bɛnbaya la k'a hakilila kama kerecɛnw laadalamɔgɔw ani silamɛw bɛɛ ye nin yɔrɔ sɔrɔ ni malo di na nin sunkaloba in kɔnɔna na. maa minnu garisigɛ donna ni dɛmɛ kofɔlen ninnu na a kɛra wagati ye u k'u ka nimisi wasa jira ni ka foli kɛ ka ɲɛsi association an ka bɛn maya la hakilina ɲuman tabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka comité min bɛ Sotiba. Ne kɔni kɔntannen ba de don n bɛ Hayidara n'a ka den bɛɛ lajɛlen fo ka se de maakɔrɔba yɛrɛ fo a bɔra kɛnɛ kan yan bi a ye nisɔndiyakoba de kɛ n ye a ye malo di yan ka sukaro di yan ka donbolo di yan n bɛ dugawu de kɛ ala k'a n'a simaya ala ka garijɛgɛ ɲuman di ala ka hɛrɛw cɛya a bɛ siran min ye ala k'a kisi a ma ne cɛ bannen don denmisɛnninw de bɛ n bolo yɔrɔ n'i ye dɛmɛ ta k'a lase a tigi ma i ye koba de k'a ye sunkalo ye dɛmɛ kalo de ye ala k'a n'a dɛmɛ ala ka hɛrɛw cɛya k'a bila a ka mijani na. Dɛmɛw tali ka di maaw ma dugawudenw o de kɛra ka ni kɛnɛ baara ninnu kuncɛ. Silamɛ dɛmɛtɔn Anusaru a bolofara min bɛ Kati Kɔkɔ Plaine fo ka se Kati Kɔkɔ Plateau ma olu de gɛrɛsɛgɛ donna wajulu su belebele a tako sabanan su la min ni a bɛ ye baara in yɛrɛ tako sabanan kɔnɔna na ka sanga ni labɛn ye min bɛ kɛ Kati sous-section ville Anusaru fɛ sunkalo ka se ka wele bila an fana an karamɔgɔ o ka wolokansigi a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ma walasa a ka se ka taa o kulo nɔgɔ bɔ kalo donna k'a fɔ hukumu kɔnɔna na sigi in kɛra ka bɛn ni jumadon marsikalo tile 6 sanba 2026 de ye ka sanga ni kɛnɛ belebele sigilen ye min kɛra sababu alisilamɛw ka bɔ jɛ fan caman fɛ walasa ka se ka na tali kɛ ni wajulusu belebele na min kɛra SESCOM o terrain na Kati Kɔkɔ kaw fɛ Sherifla TV tɔgɔ la Kadija Traoré Amadou Diallo Ablaye Sogodogo ani Sama Traoré. Ni wajulu kene noromaba min sigila ni Kati Kɔkɔ Plaine ani Kati Kɔkɔ Plateau comité maw olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye a wajulu suba in kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛn ye alisilamɛya dɛmɛtɔnya jɔyɔrɔ denkɛ a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara bolo ni ka taa ni ka segi kɛ alisilamɛw ka sabali u ka bɛn ɲɔgɔnya nafaw kan fo ka taa se sabali ani ala ɲɛ siranya nafaw kan ni a bɛ ka o walawalali kɛ ka bɔ suratul Yusufu kɔnɔna na fɛn min ye nin kɛnɛ in ko labɛnbaw ye a kɛla olu bolo nisɔndiyakoba ye ani wagati kɛrɛnkɛrɛn ni ka wale ɲuman dɔn ani bonyamasegin ta ka Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara sɛgɛrɛ ka sanga n'a yɛrɛ ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri ye diinɛ dɛmɛli la kɛrɛnkɛrɛnya la diinɛ min ko bɛn ani kelenya ni sabali. Alhamdulillah an nisɔn ka di sabula Serifu sɔrɔlen an bolo sunkalo kɔnɔna na sunkalo kɔni alhamdulillah a bɛ kɛ nɔgɔya ye an bolo sabula n'an bɔra nin juma na ni juma wɛrɛ cɛ
an natalen don an nisɔn ka di ka o fana makɔnɔ sabula sirifu ka nali an fɛ Kati a kɛra wasa a kɛra dayɛlɛ ni maa min b'a kalama ka daminɛ san fɔlɔ la ka na san filanan fan filɛ san sabanan kɔnɔna na a kɛra wasa ani karama ani dayɛlɛ ani basigi an bɛɛ lajɛlen ma hami fɛn fɛn b'an na baara ninnu kɔnɔna na a caman ala barika la a caman bɛ ka nɔgɔya wala an nisɔn ka di an fari fɔrinen don. Arseri Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka ni sigi nu Kati ville kɔnɔna Kati Jamiatul Ansarudin musolakaw bolo a nafaw tɛ se ka fɔ ka ban. Ni se ka ɲɛ Serifu bɛna an bara su o su an tɛ su bila n'an m'a ye sabula a ɲana an ma a fɔ a kɛra an ma sabu ɲuman ye k'an bɔ mɛri la k'an bɔ dangadenya la k'an bɔ cɛ sɔsɔ la k'an denw kɛ duwawudenw ye k'an yɛrɛ kɛ cɛ bonyamusow ye a fa de ye k'a ɲɛ ni se ka ɲɛ su o su an bɛ Serifu ni a kɛra ale a kɛra balima dɔ ye su o su a ka di an ye an k'a kɛ ten tɔ. An ye nafa caman de sɔrɔ a la n'an nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Ala y'a kɛ dayɛlɛba de ye Kati ye k'a kɛ kɔrɔtaba de ye Kati ye a nafa tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ de surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la an den mansaw an y'a jɔyɔrɔba de ye an ka denmisɛnninw ka ladamu kɔnɔna la a nafa tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ de. Alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Ala tanu ni Sirifukɛ nali ye Kati bi fɔlɔ ne bolo nisɔndiya koba don kunnadiya ko fana don parce que mɔgɔ don mɔgɔ min hakili juru canilen don Ala ka diinɛ la a bɛ fɛn f'i ye fɛn min bɛ i waju fɛn min b'a to i bɛ lahala dɔ la a lahala in yɛrɛ hali n'a ma ɲi a bɛ ku i la parce que sisan an sigilen bɛ kɛnɛ kan a bɛ ka kuma Ala ka lajarabiw kan donc souvent a ka gɛlɛn ni lajarabi ninnu nan'i ma ni Ala ma fara i ka limaniya yɛrɛ bɛ bɔ i bolo mais a bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na an kuntigi ni a ka famille ye mun vécu a nɔfɛmɔgɔw ye mun vécu n'a ye olu ɲɛfɔ i ɲɛna a ka ca Ala fɛ limaniya bɛna farikolo la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye waleɲuman dɔ jɔnjɔndiw ye ka taa se donbolo wɛrɛw ma ani alisilamɛya donkan bayatul islamiya ladu wɔrɔ tali ye maa caman fɛ ani Arseri Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ka dugawu don ka sanumaw o de ye dansigi ni wajulu suba in na o min tun bɛ tali kɛ Arseri Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ka taama tako sabanan sous-section Kati ville kɔnɔna na nin ye a su sabanan wajulu kɛnɛ kuncɛtɔ ye. Kato alibi katika ufe kasangane ni wajulusu belewele mbara wiye Arseri Sherif Ahmed Tidiane Haidara aye dagurinye flasoro ka lasi anga tamado nga kuma gramanina anga jaka nyimada ufe. Alhamdulillah ala niche ala min sona ka an fara ɲɔgɔn kan ni kɛnɛ in kan kana ɲɔgɔn hakili lajigi ka ɲɔgɔn miiriya ale ala ka kitabu bala ay min jigi kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'o ye kisa nɔfɛ tugu ye nabilahi yusufu alayhi salam ale ka kisa o nɔfɛ tugu an bɛ o de la d'accord ko an donni ye a kɔnɔ an bɛ sigida in an bɛ a mabɔw fo dugutigi an b'a fo a ka kumakan mɛnna nin kɛnɛ in kɔnɔ an bisimilakan ɲuman na an b'a fo min kumana o tɔgɔ la ani imamu tɔgɔ la an b'a fo an balimakɛ don a bɔra k'o sira de fɔ n'o ye Sayidi Sharif Osman Madan Haidara a tun bɛ yɔrɔ min Segu ni yɔrɔ dɔnnen don kɔrɔ du ye du kelen dama ye alhamdulillah a kumana ka min yira silamɛw bɛɛ tɔgɔ la diinɛ tɔgɔ la o ye kelenya ani balimaya a kumana o de kan hali ni kuma ma janya nka a ka laɲini o sera a seyɔrɔ la an b'a fo k'an ka cɛkɔrɔba fana fo diinɛ tɔgɔ la yan ni ale de kumana groupement ba tɔgɔ la a sara bɛ Ala bolo a ye dakuruya minnu fɔ yɛrɛ dɔgɔya kan na ni yɛrɛ majigi kan na maaba bɛ maaba kan de fɔ a sara bɛ Ala bolo hali bi Ala ka hɛrɛ kɛ ani o ye o kɔfɛ an bɛ jeunesse fo an bɛ an baw fo an ba minnu n'u bɔra ka dakuruya fila lase kɛnɛ in kan yan o fana ye bonya kuma ninnu o y'o de fɔ ka ɲɛsin an ma hɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'a di an n'u ma u ka jɔdaw
ala k'o taa ɲɛfɛ amin ka jeunesse fo ka da u kan ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la leader jeunesse jeunesse locale kumana o kɔfɛ leader jeunesse fana kumana n'o ye an karamɔgɔ ye Cheikh Thierno Musa Kane ale kumana leader jeunesse tɔgɔ la kabira an ye nin baara ninnu daminɛ kabira san fɔlɔ fo sisan an n'olu de b'a su bɛɛ sigi ɲɔgɔn fɛ ale ka fara an balimakɛ kan Mahamudu Kan Jallo ale fana sigi foyi ti fɔ a kɔ ani an karamɔgɔ Cheikh Jire an b'a fana fo b'u ka baaraw bila u ka ciw bila ka na fara an kan ni su ninnu ɲɛnamayali la kanu don min kɛra ala kama an bɛ o sira de kan o la ka ɲini ala fɛ o hɛrɛ a bonya a kɔrɔta ala kana an fɔ o kɔ o fana de b'an sɛnsɛn k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Ameriki jamana surasiya fɛn kelen min bɛ ka kɔnɔ gwa ani Iranjɛ kɛlɛ lɔ o ye Iran jamana drone min bɛ wele ko drone kamikaze Shahedi o kunbɛli drone do min bɛ wuli ka t'i yɛrɛ halaki Ameriki jamana surasiya cɛla drone kamikaze Shahedi Ameriki jamana ɲɛmaa caman gɛmɛ ka jira k'a fɔ Ameriki jamana dɛsɛ bɛ ka kunbɛn kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafoni di gafesoba la min bɛ wele ko magazine Atlantique k'a y'a minɛ ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw yɛrɛw de da a ko Ameriki jamana wasabulon filaw faralen ɲɔgɔn kan n'o bɛ wele ko congrès lajɛ dɔ kɛra ye bara kɔnɔ u ko lajɛ kɛcogo min ma ko huis clos o kɔrɔ ye kunnafoni dila man ka ye a kɛnɛ ka lajɛ kɔnɔmaw bɛ dama dɔn ko Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a ka ministriw n'a ka kɔrɔsigiw u farala ɲɔgɔn kan ani Ameriki jamana surasiya ɲɛmaayaso Pentagon ɲɛmaaba Pete Hegseth ka fara Ameriki jamana surasiya ɲɛmaaba yɛrɛ kan ni o ye General Dan Kayni ye a sɛbɛn k'u bɛɛ lajɛlen jɔngwala jɔra a la k'a fɔ nin ye fiɲɛba ye Ameriki jamana surasiya la Iran jamana drone minnu bɛ wuli n'u yɛrɛ ye ka taa tiɲɛni don Ameriki jamana kun ko Ameriki jamana surasiya dɛsɛ bɛ ka kunbɛn ko kuma na jagoya Ameriki jamana surasiya kan se min bɛ a ye ka drone ninnu kunbɛn hali ni o tɛ taa musaka kɔ ka sabu kɛ Ameriki jamana mina bɛɛ musaka ka bon a mina o mina n'a ko a bɛ bɔ k'i jɔ Iran jamana ka drone kamikaze Shahedi ɲɛ hali n'a sera ka kunbɛn a nafolo tiɲɛ barika ka bon Ameriki jamana kun ko nka na jagoya u k'u wasa don o la ten maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ hali ni Iran jamana misili ndaɲana n'o ye mugu filita ye a da a ka drone dilanlenw dama mɔ a bɛ kɛlɛ in guru tigɛ ani Ameriki jamana cɛ bawo drone tɛna kɔ tigɛ Iran jamana bolo maa sɔminen caman y'a jira k'a fɔ Iran jamana drone tiɲɛ don a bɛ ka Ameriki jamana surasiya dagayɔrɔw susu nka a bɛ ka Ameriki jamana wagande n'o ye wari mara yɔrɔ fana ye k'o susu bawo Iran jamana drone n'o ye drone kamikaze Shahedi ye a min bɛ wele ko drone Shahedi 136 o sɔngɔ b'a daminɛ dolari wari 20,000 ka taa se 50,000 ma Ameriki jamana dun ka sanfɛfɛn kunbɛla n'o ye Patriot SM2 ye minɛ yɛrɛ min bɛ la n'o b'a to a bɛ bɔ faratimafɛn natɔ kalama ko intercepteur o bɛ daminɛ dolari wari miliyɔn saba la ka taa se dolari wari miliyɔn 12 ma n'a fɔra ko dolari wari miliyɔn saba ka taa se dolari wari miliyɔn 12 fɛn ma o ka wuli k'i ɲɛsin faratimafɛn dɔ natɔ ma min musaka tɛ tɛmɛ dolari wari dalasi 20,000 wali kelen dalasi 50,000 bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye tiɲɛni ye Ameriki jamana kun kabini mankan daminɛna Ameriki jamana ni Iran cɛ Iran jamana ye drone 2,000 de fili Iran jamana kunnafonidiso farsi ka fɔ la a ye min minɛ ka bɔ Iran jamana surasiya yɔrɔ o drone 2,000 minnu filila kɛlɛ in nɔ Iran jamana fɛ kɛmɛ sara la 40 ɲɛsinna Bani Israɛl de mɔ kɛmɛ sara la 60 tɔ o ɲɛsinna Ameriki jamana surasiya dagayɔrɔw de mɔ Ameriki jamana ni Bani Israɛl kɛlɛkɛ pankurun 60 ani kelen ɲɔgɔnna de binna Émirats Arabes Unis dugukolo kan n'a ma ɲɛ ko Ameriki jamana surasiya dagayɔrɔ bɛ yen ka tiɲɛni don Émirats Arabes Unis dangandaw la n'o ye pɔriw ye ani pankurun jigiyɔrɔw Iran jamana ma ɲɛmaw dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ drone 100 caman de dilan Ameriki jamana dun ni Bani Israɛl
mugu filita misili bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o min bɛ u bolo mara la n'o ye stock ye a tɛ bɔli kɛ Amérique jamana yɛrɛ kɔnɔ kunnafonidila tɔgɔtigiba min bɛ wele ko Tucker Carlson an da bɛ deli ka se a tɔgɔ ma siɲɛ caman an ka laseliw la k'a fɔ kuma min na kɛlɛ bilen bɛ nazarala tɔnba Union Européenne ni Russie jamana cɛ ni Vladimir Putin bɛ ka buruja nazarala tɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaw fɛ ale de wulila ka se Vladimir Putin mo ko min y'a to a ye kɛlɛ ɲɛsin Ukraine jamana ma a ka dɔ fɔ diɲɛmaa ye a se nazarala tɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaw caman dɔrɔla a kɔrɔ dɔw yɛrɛ ye ɲangi ɲɛsin a mɔ yɛrɛ nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw nɔ k'a kana don ye nka Donald Trump kuma min na o bɛ ka fanga ɲini a kɛra o dɛmɛbaa kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a sabu kɛ Tucker Carlson kunnafonidila tɔgɔtigiba min don a lamɛn bɛ kelen filanan Amérique jamana yɛrɛ kɔnɔ minnu bɛ wele ko conservateur o ye Donald Trump fan fɛ maaw de ye bawo olu de danaya da Donald Trump ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Tucker Carlson kunnafonidilaba in fana ye o hakilina lapasaba ye o de y'a to a dɛmɛna Donald Trump fɛ conservateur maaw do Amérique jamana kɔnɔ minnu k'u sinsinlen do maaya kɛcogo kɔrɔ kan cɛ ka yɛlɛma ka kɛ muso ye muso ka yɛlɛma ka kɛ cɛ ye o tɛ u fɛ ko ye wa u caman fana bi taa ɲɔgɔn sɔrɔ chrétien diinɛ binaku de kan n'o ye évangélique ye bawo Amérique jamana yɛrɛ sinsin bɛ o chrétien diinɛ bolofara in de kan église évangélique protestante o de y'a to bange kɔlɔsi fɛɛrɛ ninnu baɲumankɛtɔ minnu kun bɛ ka ba don o la farafina jamanaw nɔ olu caman datugura bawo Donald Trump nane y'a jira k'a fɔ Amérique jamana dɔrɔmɛ kelen tɛ don u rɔ bilen Tucker Carlson a dɛmɛna Donald Trump fɛ a ka fanga sɔrɔ o Tucker Carlson a ka bɔlɔlɔ nasira fɛ YouTube tiɲɛ don a bɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump fan fɛ nka ko fɛn kelen min bɛ ka Amérique jamana ɲɛmaw sɛgɛn bi o ye k'a fɔ u tɛ ka se k'a dayɔrɔ sɔrɔ u fari la k'a fɔ don nataw la Amérique jamana a sago tɛ diɲɛ taabolo la bilen Tucker Carlson a ko Amérique jamana ɲɛmaayaso la o ma de ka dɔgɔ min sen bɛ ka nin faamu minɛ k'a fɔ Amérique jamana sago tɛ boli diɲɛ taabolo kan bilen a ko Amérique jamana den caman de bɛ yen hali ale yɛrɛ min bɛ k'a fɔ ale bɛrɔ min ka d'u ye Amérique jamana ka se ka boli diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen kan ni u ko k'u ma kana fɔ bananku ko bawo a ka fɔ a si la i kɛlen ko ka san jan kɛ ka bɛɛ mara bɛɛ b'a minɛ i ka dabada mɔ n'a fɔra k'e ka segin i kɔ k'i bɛrɛbɛn ni o maa kelenw ye diɲɛ taacogo kunkan ko a ka wele hakili ka sɔn o mɔ joona ko a barata o degun de bɛ Amérique jamana kan bi nka Amérique jamana ɲɛmaw dɛsɛn bɛ k'o dayɔrɔ sɔrɔ u fari la Amérique jamana denw yɛrɛw dɛsɛn bɛ k'o dayɔrɔ sɔrɔ u fari la a ko kɔrɔmasuru ye sini jamana ye fo Amérique jamana k'a dɔn k'a fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman a tɛ se k'a sago kɛ diɲɛ nɔ sini jamana kɔ a bɛ jagoya kan ani sini ka kuma k'a sabu kɛ bi sini y'a faden ye a m'a fɔ kɛlɛ nasira fɛ a ko ɲɔgɔn da de nasira ko fɔ Amérique jamana ka diɲɛ n'a ye k'a fɔ sini y'a dama ko ye bi a tɛ se ka ko kɛ min kɔ Amérique jamana ka missile Tahadi a daga yɔrɔ min bɛ Jordani Bani Israɛl dafɛlaw lɔ ani Syrie dafɛlaw lɔ a lasɔrɔla Iran jamana ka mugu fililen fɛ kabini kɛlɛ daminɛ don o kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Amérique jamana jabaraninso dɔ de da n'o ye CNN ye a kɛlen kɔfɛ ka ja in sɔrɔ k'i ɲɛ da ja kan k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ja namaralen tɛ a ko fana Émirats Arabes Unis Amérique jamana surasiya daga yɔrɔ min bɛ o yɔrɔ la ni missile Tahadi in fɛnɛ bɛ o yɔrɔ min fɛnɛ na ko so dɔw fɛnɛ lasɔrɔla Iran jamana bonifɛnw fɛ yen nka Amérique jamana kunnafonidi so CNN ma se ka sɛmɛn diya n'o y'a sɔrɔ u tiɲɛna yɛrɛ de nka Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique o y'a jira k'a fɔ Amérique jamana kɛlɛkɛkurunba n'o ye porte-avions Abraham Lincoln ye pankuru bɛ wuli min kan ka jigin min kan ko Iran kɛlɛcɛw y'a lasɔrɔ bonni nɔ a kun bira ka surunya Iran jamana dancɛw la kwaji kan ani Iran jamana dancɛ kun tɛ tɛmɛ kilomètre 340 kan bilen homa ni kwaji bolo kan jango a bɛ se k'a ka se boli Detroit d'Ormuz kwaji bolo kan tajidoni ngurunbaw bɛ tɛmɛ ni kwaji bolo min ye
ko Iran jamana surasiya ka drone wulila nɔfɛ ni ka susu ko Amerike jamana kɛlɛkɛ kurunba in porte-avions Abraham Lincoln ko a ye duuru do fiɲɛ na ni ka furanjɛba do ani Iran jamana danjɛw cɛ kilo 1000 ɲɔgɔn na. Kɔrɔfɔ in lasera Iran jamana kɛlɛbolo babu sendigi fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kɛlɛbolo ɲɛmaaya so n'o ye quartier général ye a bɛ wele ko Khatam al-Anbiya. A bɛ tile damadɔ bɔ Iran jamana kɛlɛbolo in kun ye a jira k'a fɔ a ye kɛlɛkɛ kurunba in USS Abraham Lincoln bunde minɛ ni a ka mugu filita ye missile balistique. Iran jamana ɲɛmaaw y'olu sa u y'u kangari da nansaralatɔnba Union européenne jamanaw ye n'u y'u sen don kɛlɛ in na u ka dɔn k'a fɔ u b'u ni Amerike jamana ni Bani Israel bɛɛ kɛ kelen ye kɛlɛ lo. Kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Iran jamana ministre danganda ministre danga min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw mɔ n'o ye Majida Takarabanchi ye. A ko u y'u kangari da nansaralatɔnba Union européenne jamanaw ye ka ban ani jamana wɛrɛw jamana o jamana ni bɛ se i yɛrɛ minɛ kɛlɛ in nɔ kɛlɛ min kɛra jagoya ye Iran jamana k'a kɛ k'a sabu kɛ dɔ de nana bi Iran jamana kan. Ne maa o maa ye dɛmɛ don Iran jamana juguw mɔ a t'a fɛ ka jamana kɔni tɔgɔ fɔ nin kuma in nka i ka dɔn k'a fɔ Iran jamana b'i fara Amerike jamana kan a b'i fara Bani Israel jamana kan wa ɲɛjugu ɲɛɲuman a tɛna tɔli i mɔ. Kɔrɔfɔ lasera a fɛ Faransi jamana jabaraninso de la n'o ye France 24 ye a ɲininkalen n'o y'a sɔrɔ u sigilen don ni nansaralatɔnba Union européenne jamanaw donni ye kɛlɛ lo. A ma ladɔnniya k'a fɔ kabini kelen Espagnekaw y'u ta fa fɔ ka bɔ a la. Espagnekaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Espagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma José Manuel Alvarez mars kalo tile la tɛmɛnen ale y'a jira k'a fɔ Amerike jamana dagayɔrɔ min bɛ Espagne Amerike jamana kɛlɛkɛ pankurun kelen tɛna wuli ko Iran jamana kɛlɛli dan b'a yɛrɛ ye. Amerike jamana ɲɛmaaw a ma ɲa min kɔ u ye u ka pankurun labɔ olu fɛ yen Espagne ni ka taa ni u ye nansarala jamana wɛrɛ lɔ k'a sabu kɛ u ni Amerike jamana ɲɛmaaw ma ɲɛ a la k'a fɔ Iran jamana ka bon k'u to Espagne dugukolo kan. Hali n'o y'a sɔrɔ Donald Trump kɛmɛ k'a jira k'a fɔ n'u ma sɔn ka don kɛlɛ in nɔ wali kelen n'u ma sɔn ale k'a ka sɔrɔsiya dagayɔrɔ labaara Espagne ka Iran jamana kɛlɛ a laban bɛ jɛ tigɛ Amerike jamana ni Espagne cɛ sanni feere nasira a b'o bɛɛ jɔ Amerike jamana ni Espagne cɛ o n'a ta bɛɛ Espagne jamana ma ɲɛmaaw ma sɔn. Bani Israel ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu ko Azerbaijan jamana o laban bɛ sɔn ka fara Amerike jamana ni Bani Israel kan Iran jamana kɛlɛli lo. Kɔrɔfɔ lasera Bani Israel jabaraninso kan de fɛ a ko ale ka kunnafoni sɔrɔlenw na Bani Israel ministre ɲɛma bolo Benjamin Netanyahu Azerbaijan bi fara Amerike jamana ni Bani Israel kan nka u bi fara u ka cogo jumɛn mun y'a bila o fɔli la ɲɛfɔliba wɛrɛ ma kɛ o ko tɔ kan. Azerbaijan lakana tigilamaw ye a jira k'a fɔ ntɛnɛn sɔgɔmada yanfanw fɛ Azerbaijan ye wulikajɔ kɛ ka Iran jamana ka drone wililen dɔ kunbɛn mars kalo tile 5 Azerbaijan ministiriso min ɲɛsin bɛ Azerbaijan ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a jira k'a fɔ Iran jamana drone wililenw sera ka kunbɛn u fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Azerbaijan pankurun jiginkɛnɛ min bɛ Nakhichevan k'a sera ka kunbɛn ye ko nka k'a ye cɛnni dɔ don Azerbaijan kun bawo a jiginna so dɔ kan ni ka maa 2 jogi. Azerbaijan ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ ni Iran jamana min cogo dɔ u b'u ta juru sara Iran jamana la nka Iran jamana surasiya ɲɛmaayaso kɛlen ka kuma mɛn o ye kɔrɔfɔ nkalontigiya k'a fɔ Bani Israel kɛwale don Iran jamana kunnafonidiso Fars o y'a jira mars kalo tile 6 k'a fɔ Iran jamana surasi jalatigiba dɔ kumana ko kan o ko n'o y'a sɔrɔ Iran jamana b'a fɛ ka Azerbaijan bon a tɛ kɛ ni nin drone misɛnnin ye u ye drone min kunbɛn u fɛ yen olu ka drone dɛ u bɛ ka drone min kɛ ka Amerike jamana surasiya dagayɔrɔw bon u bɛ ka drone minnu kɛ ka Bani Israel bon u kun b'o drone de ɲɔgɔnna kɛ ka Azerbaijan bon ko Azerbaijan k'a ka drone bɔ f'a ɲɛɲini ka ɲɛ Iran jamana tɛ Bani Israel don Iran jamana labanna ka sɛbɛnni kɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna u ka kunnafonidisoba n'o ye Tasnim ye o ko Azerbaijan jabaraninso yɛrɛ dɔ jɔn wala jɔra a la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la drone min kunbɛnra Azerbaijan yɛrɛ de taamasiyɛnw de sɛbɛn bɛ a kan
o jabaranin zo ka fɔla Azerbaijan bina fɔ ko yɛrɛ dilala Azerbaijan yɛrɛ de kɔnɔ ye ni ka kɛ ina fɔ Iran jamana ye Azerbaijan bon o fɛnɛ dafɛ un de surasi jalatigi bakɔrɔ dɔ min bɛ sɛgɛn nafiɲɛbɔ la ko Rajeva Agarwal ale ni Irisila kunnafoni di sira Sputnik cɛ a ko Iran jamana kɛlen filɛ nin ye ka Ameriki jamana de se ko mɔ arabula kɔnɔ na ka sabu kɛ arabula kɔnɔ jamanaw kun bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ k'a fɔ Ameriki jamana bɛ se ka kɛ u kɔsɛmɛyɔrɔ ye lakanako nasira fɛ a k'u caman y'u yɛrɛ nɛgɛ ka jɛ ni Ameriki jamana kɛlɛkɛmina caman zani ye dagwɛlɛ fɛnɛ na ni ka laban k'u ka jamanaw dugukolow di Ameriki jamana ma k'u ka dagayɔrɔw cogo ye ko nka ko kɛlɛ min daminɛnen filɛ Iran jamana ni Ameriki cɛ Iran jamana tɛ ka tɔli olu mɔ a barata olu yɛrɛ jigi kun ye Ameriki jamana de ye k'a fɔ k'a ka surasiya dagayɔrɔ to u fɛ yen u tɛ se lasɔrɔ maa fɛ un de jalatigibakɔrɔ in Rajeva Agarwal a ko nin ye kalansen dɔ ye arabula jamanaw mɔ k'a fɔ maa man k'i ka lakana ta k'a di wali jamana mɔ i bɛ jigi da i yɛrɛ de kan wa ko jamana yɛrɛ de lakana ye fɛn ye min tɛ sanda ye. Iran jamana tɛ siran dugumɔ kɛlɛ ɲɛ ni Donald Trump kan bɛ ko n'a tigɛra k'a tɛ tugu i laban bi dugumɔ kɛlɛ bolo da ka don Iran jamana kɔnɔ Iran jamana lasigiden min bɛ Irisila Iran jamana tɔgɔ la Khazema Jalali kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ a ko Iran jamana ma siran dugumɔ kɛlɛ ɲɛ a ko dugumɔ kɛlɛ ka don Iran jamana nɔfɛ ni mugu ni kisɛ ye ko n'u y'a kɔrɔbɔ k'u na Iran jamana denw sɔrɔ u ɲɛ k'u ka na dɔrɔn ko bawo ko nali in de ka di u ye duguma sira fɛ u na fɛrɛ u mɔ kosɛbɛ ko bebe in na kɛlɛ in bɛ ka kɛ fangaja de fɛ ni fililiw ye ko nka ko ni Ameriki jamana ni Bani Israɛl jiginna dugu mɔ Iran kɔnɔ k'u b'a bɛɛ fa wa k'a se b'u ye laɲini dɔ de bɛ u la Iran ko in nɔ ni o ye faso ko ye wa u dan b'u yɛrɛ la k'a fɔ Ameriki jamana tɛ se k'u minɛ ale kɔni bɛ min ɲini u fɛ dɔrɔn o de ka di Iran jamana ye u ka na dugumɔ sira fɛ ja dɔ fɛnɛ na sibiri in na Iran jamana ɲɛma Masoud Pezeshkian a ye waleɲuman dɔ wele kɛ ka ɲɛsin Iran jamana denw ma u ka cɛsiri ni timinandiya la jaragwɛlɛya fɛnɛ na ka laban ka ɲini u fɛ fɔɲɔgɔnkɔw minnu bɛ se ka ye u ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛɛ bila kɛrɛfɛ ni kuma in nɔ k'a dɔn k'a fɔ bi min bɛ jamana kan Ameriki jamana ni Bani Israɛl fɛ a b'a ɲini Iran ka denw fɛ bɛɛ ka kɛ kelen ye hakilinaw ka kɛ kelen ye u k'u jɔ ka faso lapasa a ko bi Iran jamana a jɔn bɛ i n'a fɔ maa kelen wa u ka dɔ fara o ka jango Iran jamana bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ a kun kɔrɔ talen danbe kɔnɔ Masoud Pezeshkian a ko n'a bɛ Ameriki jamana maa ɲɛmaaw kɔnɔ k'a fɔ olu segin dɔ don o kɔ k'a sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump y'o de fɔ juma k'a b'a ɲini Iran jamana maa ɲɛmaaw fɛ sisan u ka mugu ni kisɛ da ka segin u kɔ n'u ko ma ko capitulation Masoud Pezeshkian ko ni Ameriki jamana ɲɛmaaw bɛ ka sugo u ka sugo in a bɛ su don Iran jamana kɔnɔ Masoud Pezeshkian Iran jamana ɲɛmaa ko a bɛ yafa ɲini a sigiɲɔgɔn jamanaw fɛ arabula Iran jamana mugu sera minnu nɔ a ma dabɔ kama nana masumanen fa nka Iran jamana juguw bɛ a jamanaw de rɔ kɛ bɛ olu de nɔfɛ Iran jamana fɛ ko nka arabula jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei de fara ni nka surasi ɲɛmaa caman fa a nɔfɛ ani maa nana masumanenw u seyidu suyara ko nka Iran jamana juguw fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ hali ni surasi jalatigibaw bira Iran jamana surasiw u labɛn bɛ kɛlɛ in fɛ u mago tɛ hali surasi ɲɛmaa ka diɲɛ na ni u ka surasiya baara kɛ ka segin ka o fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka baw ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔla an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn tuma ye kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ k'a fɔ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sani o cɛ m'a fɔ la ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔ fo ka se diɲɛ fan tan bɛɛ lajɛlen ma ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ